ala ka minɛ ala ka hinɛ se Seku ma ala ka hinɛ sa ala ka minɛ Alhamdulillah. Hello, Manu. Ayo kerana kira-kira dekat ni. Ayo kerana. New require. Nama mahu kami kan pandanya lagi kan kalau kembali oleh kita bila. Ni kira pandai ni orang sebab ini orang itu mahu bila. Ambo anula. Ambo anula. Angkat lima anula. Sengambali ni nambalu. Allah ka kama baragir Allah ka ke baragir Allah ka ke baragir Allah bo Allah ka ko salli wa sallim ande folika bela jelela foli nya dongo doy ngadi sengen anda dabla bari Allah ya ko anga ne ko tan le ko ma bi tan mo duru ke Allah taala la mi wajibi ya do al-shamat sel ke ko duru a duru ngona abe Allah tabuni de o mana ambe ala tanu ka ala gira wala nyuman do ka soli muhammadu ka bajaba mode ka tanu bajaba shu tanu o wajibi ale do ne rama fi baka jamma bay bu ma fi bayi mo usman xami korota juma la zarena kan jo ka foli ka awla amen nusati yalla bari alhamdulillah rabbil alamin ayuru banna ne do depuis on a juma do ani sa nyanyara be shimina no e benga biya kabonji barakana ani nyada modona ani nyada abdam soka ani nyada duka ta bismillah benga ta ni jara ta be dam ambo defo wallahi shaba amadu taraka banjela afar kula de tunana no de shaba amadu banjela alhamdulillah rabbil alamin mana saya ida modo de karsa fatura karsa sara karsa bana karsa segira ala ka hina nda modo ido adama de jume bana adama de ni mataka kotiko komi ni siga iyara kan na blaka dina siraka no tigi dara amba fango fa o bana karsa sara karsa mi na tunna na giya bolo kono ala e do no yama ngama sona ala ka sirake aw ma fa mo tigi sara karsa fatura alhamdulillah mam ya ala ka sirake o ngama sona ma bare no na bla mi siga ala ta buke mi siga ala kira take o tigi fatura o karsa soma yela mana shego amadu de soma yela mana ame somina amoro la kala solera bari comme tema ne ala jada ngalo la bay yere ne ala jada illa bay mi ba do bitu ana ko sa ma fanye juma lazara daw fe ko anga le bolo jima la je ko anga na le la je o bari na nya le la je na le tangolo domina abe kele amu ko nga ale bolo bi shifa mina na no la je o te klana baro e juma yo ya allah est-ce que shifa amadu damaro bani hinali makar sare na soore la ngamba fayi na kasegi ka faye juma wura mitla ka faye bari munna yani juma ka fado mana ni juma ya fado la aka tui kona de ko sa aka fado le ibrahim sirbe yo faye ko gitra do mutika gitra ko bale abiya tika ko bale na gitra de bi ka gitra ko bale sirbe Musa sirbe malike sirbe asirbe shaba amadu kelen ne kuno aka nyumanya ina ni kunna na ke tuko laje ibe ala kale ko ma do be jamana ko ba finance billahi tasra be ba kele da ko shi ba barka da we afayi la yoroni kan tayi kan ko kan je kan yeji ci be barka da mi barka da ye afak mi
ngana ko rek do ni makala kamano njala ni ko ka sega nye o to ba kamano ta na do na ni shama wa ta ni da kuma lazara alhamdulillah rabbil alamin aw ko do ba imba do na patti fara mbe barka dai afa yende ni watirila o watiri ko kata ndo akoro ko ka sega yala ndo ko ka sega me alhamdulillah rabbil alamin watiri ni ko ni isa so de isa so ma mba fo ka barka na nabi yorom rabbi ne ko taara ko bare muso nani be muso sabani watiri ko kele ko muso nani mam ni se ko ta ko ma de trash ko ma de mba fo ka barka na amma muso be mba fo ka barka na ko be mba fo da de ka barka na domina andara ka so de la kara sango de jama ma de Cheikh Ahmad ya sojo kano kele ni toni nguro ka sojo ka ba ka karota ka sojo ka ba ka shima ka ba so bia zere de ka plafo do ko andara so da la domina aya manma so telephone na awala be wa bishegi ko no na kele ta ka dina yara ma ko de ka kala nyel na ngoni mata ma balga sa no de ba de mo de bitabo anna no na anye barka da ye alo mata na sakaninga modru chama bora france kana dama ayambe wele ngura da kale ka modru kale ngele do abdu kasma ye shi Allah baraka ba de mo de eskai anyo barka da ye ko wala ma kai amata na sakaninga nabi boya metaso akuni ma kono do katana tala si babiduru mine kata kono fer labe ka mina sika amadu ka katla ka ko ba ngara dia ko ta kono la be ka ndara kono la be ka ambo la kado ka ikado sai la ma ziara sira chaba amadu ye wele ta konna ka foyen o dugu jan son la na la be dai andara o ko ba mi ga ne be boya la to la be andara shi ba mu ka ko na ko na to ko hade be ta la be ka ko na ke la ta do na ma do baro dina ma kabo kono bugu kata fana kabo fana kana kono bugu kasi kana baroni kabo baroni kata bla anga dugula duguta kono mi nda ko chedo tinana wallahi awatiri ngana tibulo chedo tinana bi lagiba mi ba kana ifo bana yenima chedo tinana bi anaka kala nyondo ifo bana nwana yenima chedo tinana bi anaka daraja bi nona ifo bana yenima chedo tinana bi na joro yoro ayi mayake bajaba ko sama sebelum ada itu, soalnya kami ya saya cuma pada wallahi saya jangan mampir cukup dulu lagi dari, wanita yang rati doni madapun, wadia yang rati doni madapun, macam mana dia? Allah tahu. Ibrahim, bin kasih manfaat kasih, muna, demsau, dibi doni balik kalau beratek doni uyam pando ni baturu takata le ka yoro esele ka ketle ni emese ni finish ni tata eske afo de ma kata katla to ni aga mo ni jone no no ya ameli sinani ba koro asinani be fie bora pino mi ni ki ba pina kele ngele sa ado mo ni batanda ye katla ka pina nani sa akura ka do mo ni ze koro ka mo ni wuli ka jo ka manyini ka isa gaswali ka koro ka boli kana do dugale na ajele fira ala ka ba barke da kasho ni ne ka ba no de fi daga ba duru tume Allah ta rabu ala ya dama ka sabna duru da ma chama ga daga ba farala chama ga sabna bana na chama amurta ma kuma kala da ma ka ba jiya daga ba folo doni sabna munya ala isranya doni ba ka chabi ga ala isranya to do ba hamadi ma kuma kala ka sabna jiya daga ba sabna fulana jumenye furudo asabna munya guno sutura Cheikh Amadou a furmuso ya sutura amu fo bale ni mado furmuso bino nya aljina furmuso ye furmuso bino nya aljina furmuso ye no bi se ka fo ni fo yoro bula no bi se ka tanu ni tanu yoro bula de bi domi ni nya dara uka onu furu je ni mainga ka ta dona kana bla bila madele ka makufu yu fe dango haramu comme il faut que Dieu ne doit pas savoir mais si il y a un asabile décidé pourquoi même ma chamane non ne décide pas na Dieu ne doit pas nani na fait mendo bani
bara ba do ni ba de ñoo barka ko jël ba duru ray to ye teriya sabla be ye gundo wallahi tere mo bi yalla yo ba bi no na gundo ba na tere mo ñoo parce que mana be juma ya amba fo ka barka ta ala ka juma chama jira juma chama ala bo amba ala ka jira anga almani farada almani amba fo segambali ni nambali amba fo baba bi ano baba damela amba fo almami do ka bi ano esle amba fo ni yu ke ma do e shega mur dani sanja ba ko pa to mur dem so ma u sema kasura ima fa bu de dem so te wallahi nu ke da mo do dem so de da shega mur yo nu la far ko le yenya na e ka dem so no na wallahi billahi nu ga ko sangale bar ko do mi mula o te sangale ko do na ma do ala ka shi ke na da ala ka la mo ma da ya rabbi antu ma ko jefe mina ala ka sangora ala ka hina do ana ko ma mane hina ma na kala ka mane mina wasro wara do ya ka ko ta jibo ala ka na ka ko ta jibo ala ko ka ala ka ko salli wa sallim na Oke, bismillah. Apa? Mulai balak kalau mana pun bisa faham lagi. Bismillah. Siapa yang nama dia betul nyono? Siapa yang nama dia betul nyono? Nah. Nah. Segundo, bismillah. Cek. Lahir. Nah. Allahu Akbar. Chalo. Allahu Akbar. Chalo. Gobe. Pada hari ini dia mahu berserat gitu ya. Syukur macam punya herbat. Macam syukur. Ini segi orang ini di negara segala apa yang nah. Amin. Insyaallah. Amin. Nah, ini segi yang harus dipakai. Cek, kami fikir ini orang bersabari. Wallahi. Amin. Mati Rasulullah. Amin. Masalah tersuruh. Macam apa bersabari. Cek. Bersabari akan Allah beri. Cek. Wallahi. Antum di mana tu masalah. Berikut dalam ini macam ayat Allah. Cek. Pada jam kalau wajib tu kita sesi sama orang kita jumpa. Wallahi. Bari mo na taso ni ke nazaro we fe chama wallahi we fe do ere ko atina be abula de ko be ne ko ko pisi kile be na ma de ko na awa pisi bina ana sere brahma de ko ni do fa de ma de ko alhamdulillah do doni ko grina ko to me mi fo do be se ka fo fe se sa ala ko ya o tesi Allahu Akbar fe kile be no kanga mina ka fara ko se ba de berarti lagi isi sebagai apa? Wallahi sekali nanti. Siapa ada yang berfirman ya harus jadi sebagai. Pada alam memang apa dia ada minimal tu alam dia kira ini bisa jadi. Wallahi. Mama ikan kira-kira yang tiba sebetulnya orang bisa. Dalam mimpi orang mau sebagai orang. Anak sirah Allah Subhanahu Wa Taala jadi apa macam angkara mau mengambil sirahnya biar lu kerana sirahnya. Wallahi. Anak sirah Subhanahu Wa Taala kena. Alam itu orang ini. Amajil Allah ya Allah Juma Qur'an amajil Allah ya Allah bela jadi beli amin bari Juma amena sigi Allah boleh wallahi Allah boleh baik ka bega fui ko ita kene konote wallahi di ma kono mai do ko mai jadi Allah boleh fon fe ka Allah taala ma memmi ko Juma antu ko ba la wajulu la memmi na sigi ko na e do ko je ko amin ibe here me kanuni ira kunyi akanuni bari mai je
komi na mali na to ali bari masu wallahi na to ka toro ka se mo je do kere be ka to ko mo ni Allah ta fe Allah ba ja wallahi abi jabi o kono na ko to ni nyona o de bina ni tabali to ke wallahi meni mo be nyoma fe ka be ka hera shi nyoma ma shi te woni ka tabali ke wallahi atike do ma me mi fo do mo ka hina nyona anga nyoma karama kono ma ya la sigidala anga nyoma ko je ala be ma na fa ma be ni awara da ma be na ni ana ma be ala ba fo ka ko jama ko jede ko de be bi fo nam donc ami fe mi fo fara ana de ka fitinu o ana karama ko tata o de kalandew nam kalandew be fo fo ay sabati na masra ala ni nam ana shibu ni mo to wallahi urdi mi tiri ma urdi tana saki ka fo yi ay fo ka to ala ni sra de bi wallahi urdi be ta ko yi ka ala ni sra de ko ala israel ka ala ta ni sra ni ka ala bato hake to ni sra ni ya ma to wallahi ka shibu be fe on fe ke ti ta do ma kire sra ya je shibu e mi di ma ni sra ki je sra ala to ni sra ni be wallahi amana ta ka ko ni ti ko da mo ma ti ni ra je ka ta bara ke ni je ani shi ko subhanahu wa ta'ala sati ni wallahi bari ambe ya bi ko te ko san chama ta na ya bi da sai wallahi ma chama ko di mi di ki ba ko di mi na ko te ya sesa akatanda zabiya yu ko la ko wallahi abi ala barka la mamu ye Allah ta'ala sati mi ko ma chama wallahi ala ko bi da ma te ala ko jama ma chama amanda ala ye jenda fo bi ala ko te jama ma chama wallahi donc ye jama fitini mi so mi me fo aw ye doro ko ni ala Allah subhanahu wa ta'ala sati mi je kabi kunu iya mine ala mi kama bi amina ala kede kama wallahi wa shini ko ala kede de bi nati sama je bari an bɔra kunu na an bɛ bi la mɛ sini bɛ se jɔn ɲɛna donc ala siko kuma kɔrɔ yan sisan latigɛ min kɛra maa si kuma miiri ye wallahi bi n'a fɔra k'an dama sigilen fila de kɔ k'an ka sɔrɔ k'o la wallahi donc an bɛ min fɔ dɔrɔn ala ɲɛ siran ɲɛ k'a jidi hali bi je a sabali fila ta o de b'a to ale ɲɛ b'a jɔ sibe maa o maa n'i ma nin fila minɛ ka baara kɛ n'a ye i bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ yan sa a bɛɛ bɛ k'i bolo fili bebe kan fuye bari ni maa ma sabali i tɛ sɔn a ka k'i la wallahi n'i ma sabali i tɛ sɔn a ka f'i ma je nka ni jɔn sabali la i bɛ nin bɛɛ ye k'a to yen n'i ko ala dɔrɔn banna wallahi k'a daminɛ an ka maa ɲuman minnu tɛmɛna depuis an fa adamadenya la ka na se sisan ma je a fɛn fɛn ko ala ye kelen ye a tilela kira ko y'a ka ciden ye wa nani na wa fɛn bɛɛ taara k'a d'a kan a fɔra a ma ko fatɔ kuma na sugu bɛɛ lajɛlen fɔra o ma be fora wa ko si lamɛn dɛ ko to na ala fɔ wallahi donc n'i bɛ fɛ fana i ka ala sɔrɔ a to a ka f'i ma a to a ka k'i la je i ka seko yɛrɛ bɛ dɔgɔya ɲɛna o bɛ da gosi i ɲɛna n'i ma se ka foyi kɛ taa ka bɔ o kɔnɔ i ka se ka ala fɔ ulibal o de b'i nafa ale kɛ man jɔ sinon an bɛ fɛn min na nin ye ɲɔgɔn nɛgɛ t'a la n'a y'a sɔrɔ politiki tun b'a la bi a bɛ dabila wallahi asra bari seko taalen fɛ a ko bɛɛ tun bɛ na ɲɔgɔn na a bɛ dabila kutiri kala ala ko in a bɛɛ de filɛ an kɔrɔ nin an bɛ ka ala wele min kɛ ala sati wele min filɛ nin ye o ye donc an bɛ min fɔ o bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛsin ma n'an kun ye kalanden ye juma o juma ka n'i sigi yan ɛri fila ɛri kelen pour que o kana kɛ foyi ye an ka ɲɛsin ala ma an ka ala subhanahu wa ta'ala dɔn an ka sabali fara an ko fara an ka ala ɲɛ siran ɲɛ an kelen ani jama la an ko fara an ko kan allah a kɛra akbar alikiyama jɔyɔrɔ ala kana taa nafa mɔgɔ ye ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ ala k'an nafa ni bato amin an bɛ bato fɛn o fɛn kɛ a juma kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ amin ala k'a sara n'a ye hɛrɛ la amin k'an ka maa ɲumanw bonya kama amin bonya kama amin sɔli ala ma wasabi sibe Allah ya barka Allah ka nya mai la Allah ka kidu fa ayiwa alhamdulillah an ka ɲɔgɔndan wɛrɛ ko d'a ma akaba a ka dugawu kɛ akaba an ka dugu alimami fana na n'o ye faraba wallahi abiya an ka mɔgɔw an b'u fo biya fara an ka wajibɔ fana cɛ kɔrɔ akaba ni min dabɔra kɔni cɛ a ka gɛlɛn sima ka fɔ ale kɔ wallahi cɛsirilen ma an b'a deli kojugu ala ka hɛrɛ k'an na amin alimami an n'a ka mɔgɔw ka hɛrɛ k'an na wallahi an balimakɛ fana aruna jara ka bɔ bamakɔ jati u bɛ an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn akaba juma o juma kabi a ye den ta juma o juma a bɛ na allahu a bɛ akbar na juma o juma fo ni dabɔra bɛ yen juma o juma a bɛ yan. o tuma na fɛ an b'a dɔn ko bɛ maa min sɛbɛ la o bɛ dɔn wallahi an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an na amin an ka misi fana an b'a fo kosɛbɛ akaba an bɛ an ka kalandenw yɛrɛ kalanbaga ye fana a bɛ yan. mun bɛ ka denmisɛnw kalan Wallahi. kalanso la a cɛsirilen don ale fana a ye wurudi in kanu k'a minɛ ale ye san caman kɛ
ay fait jama me parce que en tant que ni be boy na ya e be chama me de ma ko ni mana bo la am da fe do no na sisa wala kana ubi mene akano nyine nga ko na kiya mene de ay wa do ma ona ka parce que ya be me aya be abe fora nya na o na fa ma fa ko sele na ko anya ala fa ka hera kana amana ma dia na ma da mo e usaze kumare na ko ke inshallah mare ko kam ni ko dima amale dan no kamale mo na fara ko ibulu nabi gamina ataka wana dugula atafanu kamale mo da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam bi bela jele fu to bela jele farda manda ko na ko na shebu raka bi ko sasa ramade mana ke chugo awo ngani ade ko bela jele ye ko te mi ko dala wote ote shebu de ko ko sa de kama ni ko ala mo ko ala ka jembe tachi wallahi jembe tachi da ya fo ni ngani ya be ya ko se di wallahi ngani ko ala ma jembe tanye ya fo ni ngani ya be ati jembe tanye e ko so da ngani ngani abanye je baro bara so ni kata aye ko fa kata ko ba kan ko yemo ba ko yere ko raka ko mi ko anye ba nga shego no na anye wallahi ushida ko samba ni shebe da ka basile sikata arama de nam na ye no don burbi kana ke ko nyambe to de kamo be mo ba la we ni yambe jama ba ye ko mun sule do yele do ni yambe nyere be kanu be be so ay ka na faso de ota ba mele kapato de kama no ka chesiri ne choro ko forbe ko la sarabi donc rambo ko shu rambo ko de ame ko de ko ni ka ka ko ni no fe akaga anu shu ni anni ananga na fulo na nga chesiri wallahi be ka ambu ko ala barka an mama ko be ni fula ko ni nana ya ita na fasoro iti bonno ko la ita na fasoro wallahi kan ya kiledi chele kew ha na ba jama ka cha me ha asaba so man janda na ala sona halibi ala ka hero ko di do ke ma ka ko Allahu akbar ani baraji ay wa do ay ngani yawsiri alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي لنا الحق بالفقر ونرفض به الكفر وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب رسول الخواتم ويسر الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل ذمة وصغر كل ما علمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين للمتقين إماما ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد إن الله وملائكته يصلون على الذين آمنوا يصلون عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين ani baraji chelo adab mi fona anyala na hadi mako subhanallah amin sisa ala sona ma ko kana ma shoro de subhanallah ala sira foi ka ala ka ma ka ya so ay me ala e mo ma ko kane adaya wallahi ala e be ko le du da le re ako nyuma ayo ale be ma de ko ma ala e ne de le du ka re ayafa ma o ma ni ekra nyuma ngela e ko ekra ke ba e mo yi shini ala be ma boyla mi wa be shimina wallahi tawli wa numangela be tanani otigi be ila ihsan wallahi o mana fa ma janta ne fa wala aha ma fiye min ke wa wallahi li fatte ka kuma yo kashi
ala ka nisa ya rabbi ala ka hɛrɛ amin ala ka kunna ya rabbi ala ko kala amin Sheikh Ibrahim ani Sheikh Musa parce que Sheikh Malik mo ko ya rabbi wone bunya fo ase bunya ka uyu bunya ma ni ala fa ala ko amin ala ko ya rabbi amin ne yo chama ke atak ne yo chama wallahi ne yo chama ne ka ma ko chama ne kira ni to ma ne bado ni no lu ye ka kala kana nyere ye ya eh ma je e ba ro ka ala ye to nda am te kelen o ta kele ko ala ye nu fa da ka kere kere wallahi ka gila wa ala kila ka mu kere kere ka gila ka ko che bai wallahi uda sa ba ni ala ko sabati amin amin ala ko sabati ala so be ka mi ni herala ye an allah ha mu ya rabbi ala so be ka mi ni herala ye an allah ha mu amin ala so ya rabbi amin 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 ya rabbi amin wasalim aya ama takana ma shabu ka dogoke sibe wajaba shi sibe sabuda moda sibe Karim
Amen.